ambalmo anga bi araba dunya akibaro kunta lasili temene kofe Chokorbani musokorbaw obelejile mba kalama kafo jamana be geleala noi anfasu malibai ko sabuke anga lasili temene antunya jarawla kafo malite jamana ni beseka jela sro ni kwaji jire dunibaw kuchama be buli kwaji de sanfe nango ko korole ko dante kwajila o sorla min fe adola mali masake noye masabukari o masabukari mande afora nye chugumi aye kulumba de ta ko abita kwaji danyi o kumi atara masigi dukuta jaye kola sigi ale koni masigi aturanga tarukula ko kwaji ko dandala kasoro chokorobani musokorobaw halina ya soroko aw make duguta kwajibaw tige fenye awla mugo de kacha minu nu taramaga oni taramaga ibe kwaji do tige abe fuma ko mer rouge obe misra jamana ani magande che o kwaji doy wera mambungui ga kaboya ngata la american ve kabo frafina gunka kata la american ve o kwaji fanga kabo komi dugolo baralamado ni mununa ne b'a fɛ ka segin i bɔyɔrɔ la kwajiba dɔ fana bɛ tigɛ diɲɛ kwajiw ka ca kosɛbɛ Atlantique bɛ yen Pacifique bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko Océan Indien diɲɛ kwajibaw ka ca dɔw yɛrɛ ko hala kwajiw timiya tɛ kelen u ɲɛ tɛ kelen ala ni ji fanga ka bon dugukolo kan cogo min Manden Bukari kɔni ale taara mina karamɔgɔ Mamadi Keita ɲininka yala a seginna wa a ka ciden seginna wa ngongo ni fe mali kono nante bila amba foko dante kwajila o kwaji ndebe jin duni ba girimamba uduni ni mali ba fe ka fenta sisan ka bo shin be mali ni koronche ibetime koronfela ere la ambe koronfe magan jamana de sabu ambe alkabani tlebiche ode la na umbi seli ambanye shin koroma ongani jatemene ke tuma dola manga ulute alkabate uluni koronche ibasoro tuma dola shinwan olubwe ukunda tlebide kanka sali ba fe ka femi fodron chokorobani musokorobaw ode ka fo an faso mali funa hajibe fo fenasa on de beta ke o tali fenyi wali jamana kan ka kwajibaw tige ko doni ngana mi yayi ka fo hali fen chaman daka gele an fe antengunite kwajidala jamana munumbe na fo Mauritanie Senegal Maroc lagine ni olu koni sabu ambe olu ta fanfe olu be an kwajite ani korwari odila ni anko kambi fenyini ambe olu ka amanga jamana bulika ba ambe soroka dolu ka jamana kono ka soroka se kwajidala mali be fenja menyini abebe bo kwajibo kofe kumi mali garjelente o kwajila no jamana munumbe no be an dala be uye ani kwajite nyona fando fe inafo korwari ni Senegali olukoni kwa kwajidaw tige auna ukulu abefo mako sidao ga aw yere anga jumuna kuntigi kapmame aka dongibaru tamani nunu aye femi vo ajira kafo mali kente ki bulu boshi mashila mali bulu bombe benofe ga mali kalenyini femi oye kafo moto kanni rojisi anga jamana amandi mashi jendu wuluka ankateme aw yere ukan fasote tnumada tifire o fasoti labla jamana dinka lenyini femi asimi yo nyefo tumamina jamakulu bora kafo asimi no yanga jamana kuntigi ko asimi iti yere ka barala jamana dinka chikando otuma anko nimbi no fe ma dama iko tai faso koy iko tai faso kuma bokoy asimu ay mi fo jamana dinyi o dantigeli kanunu olufleni Dombe fulibla malien bela ta fulibla malien munbe mali koron fe aklebi fe awrudu enfant fe abba enfant fe mali jamana ko nali mali jamana ko kan uga wuli ga jona uga bolina wuli la jamana dum be bora nbayra foko malien musuna ko mo mabeke mo son ko mo fna mo oteke gouvernement ko ni be jamana dum to kodla ala yake amini place la bi mais amé mo ko to kola me brage mo ko to kola mo ko la yini o re sabati do o la yini to
akara tugu abisa ka digun se do fana ma se bebi ga laini ne sabatira o laini o kon kuma no o kele koni ambo ke malion to wala se ami malion ni kama donc o kele o laini kon na ni gelam ngana ami siga fo kala siga fo malion dambe donc fo ka an ga saka benga do soro mais o siga fo atike malion nga nyegumunga avec ke mo to malion nga laini o be sabati tugo mena ni ya min gelam na alibi yelema mun reka teme gelaw do ko gelaw ma kele o gelaw ma wuli ka buy donc tan o li ke mala ma o gelaw kele ka buy anga jamana siki tablo ni manka mun ba to jamana do gelabe gelala o to soro ble mun ba to cheni be cheno tuna jamana kono ble mun ba to alanga army dimite do ana asin irodola ko bo ba kan soro bebina o ay kalibi ambo wa fikara iro chamana do nanti fe ko do kan soro fangan dija arme am go arme muna arme mu saka jamana don lakana ka jamana don aklistiki ka jamana don lakana o an war misro ka an bararo fana ka tablo do blanga baro tablo matu chenin tsakana tablo matu melanga de usa ko beke sa ko be layin be bilaba ko president kurasi ma an kere melembe de ganga son ka foni be gele maliko ani songo do beta ani banko do beta ibe sonko do ma ibe mbako do ma mu ba to fanga kura manana ajero amajibe jamana don sekoke mu ba to la numbe be sabati to mina o saka ta malan reko ndale mala mali abejo ndale mala mali abeja ndale bola wonti ta waliya doko kam go so mo golla drimo ka jamana ga keleke jamana ga layininke se ni be ni joro sugunna aka bo erere ba kuma aka bo ga dima ka soroma jamana ka sororo jamana ka nafasira srawdu do be jamana ka baradeke ore ba to benin sobeja Chakurubani musukurabaw nituni asimu goitai hakili la kafo ay feminin fo uye kafo mulidin alata kofe ala jamana lafiya be an yaraw de bulu kuma je jamana kangarani yana minu sira an fe kosainaya no ye frafina ka kilenya anaka franyonga tomba no ye commission de l'union africaine ni CEDEAO maldum felay femi tuma dola uyiraw yodo dandigeli min kera frafina ka franyonga kile tomba fe no ye union africaine ulu tumbe en fe kungo dongelina mali ani marfatike ka Ibrahim Bokar Keita to fungana uye buluno blake chefo ni kambena no ye accord pour la paix et la réconciliation na kuma nyonya jujona kabli Algérie o fana tumbe en fe oye Algérie ka cidenye ale fana bisimilara asimu Koita fe nganga jimana chokoroba ni musokoroba dugubaw ani dugumisaw mali kono ani mali ko kan ne hakila ka fo ay asimu ka puma mesisa nga wunyini ngale no Algérien ka cidemi nana no Delmi Budi wala Bude Jama ale ya jira ka fo ningo be dakumina be akera ina fo be mina ke feminu ka anafa mina se malima nga mali red dronte frafina ere chenchen fuka kembe ka jamana minu labo minu bela yele sembe ningoina Delmi Bude Jama ako nyangi jugu minu ntara ka mali segere ni nyangi nunu ka girin kujugu ako uka gelen kujugu ga ku wati de sirasa mali ani ajenyon jamana minu no ye nyangi jugu ta ka mali segere nunu ka ben ku kelen ka do dakelen fe ka bo dakelen fe uka sigi ka puma ni kunonje ay ani hakli sigi fereni dabali minu anyumanta u biseka soro chugumi mimba to gelaya minu be wuli gelaya nunu be nyanabo chikurbani musukurabaw mali gelaya nyajira wula ka fomi farafina ka kiliya ani franyonga tombai aleko chiedo uluka layini femi we namanye ka fo dobina fronche funaka akanati me sangile ani kalu nani ka uluye machi utungi wilu madake kabilin tenentemene ko malika laje ka jamana kuntigi sugandi ko sigi fangana wati kono wati min abena be moma atana ke kundala jayi
nya jira wula ka fo CEDEAO ya jira ka fo lu fana bande ka fo ku be kuma keni ujenyo ni mali chugumi fere bisika soro mali gele ina ni laje wore fana tumbe sina kungo trata farafina ire aka fana nyonga tomba kwa nyimgo ya kulumi zigilindo nukwa mako Commission de l'Union africaine et les autorités de la transition bamananga njele farafina ye kuludo sigi farafina ka kiliya sabatilila ani anga dola tumefanga ni fonke fanga nyimgo kasaka nyongo soro o kera kungo ga o kuno intunya jira ka fo chedo nyi mun tara kamali segara sida wofe we ulu felaye ga koko ulu konbi femi nyini hali ni dobe fra dola temeni franche fanga kan kanatime sangile ni kalona ninka ulu ko nyimgo tume anfe ndemeni o akanka macha mansigi Musa Faki Muhammad alaini dola time fanga nyimgo yinyonyi ante shogel ko kalama yalame halimi asimuka chideni yala anali ulu yimu fai shogel ko kalama ya aya don ko ni gelea sera yoro dola africain bebe wuli kijo parce que Mali e jamana mi kabina ya ka independence ta jamana shite Afrique kono mi ya sebaka constitution kono ko ale be son ka souveraineté ka toy pour que africain ka se ka franyonka ko fana be fo parce que anga histoire ni to ka histoire tekele ni to ka fo mbe segaka ko mashima nginya do malla parce anga histoire ni ya laje Afrique jamana chamambe ukara simbe malde kono ni tamashon do di chamama ko hali tubabu banga jamana mine domina ka chikorobani musukorobawo ni yayi ka fo shugel ba fuku jamana chamambe ku kara simbe Mali de la au ba kalama ka fo Mali lamini ni do jamana chamam fe o jamana nunu amba fo mi mako Mali nambela jile ambe wasanai namba yera wasanai o jamana tunye ni jamana bela jile mine nunu jamana nunu bela jile tunye jamana indode lagine koninte lagine te Korvari te Senegali te Burkina Faso te Niger te nunu bela jile chedo ni beya dama jamana ebi nga wati jantemene nunu na tariku kono ni be ni jamana betu ni Mali doye o ambise ka fo ni jamana nunu bela jele dili ayafo nazara kamina akorasin o de dili jiri re dili de ni dili sara jiri te o nunu be jamana ebi o cheke nga be dili bora Mali de la akato kan korode we bismillah Afrique colonisée oui jamana dominé dogo kundama dama kono na chaira kalo woro kono Malila 22 septembre 1878 Sabusire Kai kata le 20 mai 1916 la bataille d'Andrambokan oui firun faga min kofe sans bisaba ni segi tubabu yo de kelela kasoro marfa buburo marfa pe ambulu uka siga jamana mi oui jamana mi nefana oui sambi wolonwula ke u mahere sore hali klekele ni burda be mamurti arabu be murti korogoro be murti dogono be murti flaw be murti bamana be murti bobo be murti munyanka be murti senufo be murti marka be murti bebe murti kelinkeli malion mo shitse kan ke joini ko famu nu yo famu aksuka ko chama no wayama ntila ka fui kwambe mife ukanga jamana bonya ukanga jamana horeya bonya Mali crise ni ya beke election ko ibe fli parce que sambi sababu ambe election de la hali crise ngulila pour que fanganka yelema abora election de la donc election dron tanyana bo pour que akaseka nyana bo fanga laje bana ba minnu be Malila Maliam yu ufo kabni fanga ma yelema oye jume lakana balia 2013 élection be ke domina lakana balia kumbe koronfe kumbe kida bi Mali 80% ni Mali jamanata bi sigi niko terroristes o de occupé donc Malion ko foko lakana ka sabati ala barkala kabni yelema kera armée be ka résultat minu soro bi o ma delika ka be sambi sabab ya do wati dola
do wulila ka tlonge ka Mali armée togoti hali politicien do balaw do be minu ba fe ka fanganta kul ba fe ka ke président utara kenema kata armée dogoya doko ni tirke doron soldat be buri doko Mali soldat se foi la défilé doron ni coup d'état ou bébé nyemo de do ne budon juno chama kenema be tlonge Mali armée ko mi Mali armée soro jamfande asoro parce que watila ube soldat su black attaque la hali samara tubu ube yoro di petu de do kasoro armée to nu uka rangers de bu nu e black attaque te kele minon duma ni kele minon be mim ni marfa be mim boro kise tabul ka armée to ni chokola aflana kele a wulila ko fe de ka tu ankadi bonen bora mo minum be manganci bi ko war constitutionnel ulu de yake ka libici kanani bonen ka tu anga armée malabe o bela ni yaye Mali l'armée be ka minke abe recrutement ke abe formation ke abe équipement ke abe kele ke fana hali armée bo masula ko de ba ko meto ka fu ko na l'une des plus grandes armées du monde o te kuma gansay bi kele minan diranga sodasma kabini yelema kera 18 août 2020 président de transition kouye vice-président chargé des questions de défense surtout kabini et rectification de la transition kera le 24 mai 2021 bara min kera ka keleminan du armement amake bisaba sambisaba kuno ori kama bi ambeka terroriste ci ambeka ka bazuci ambeka umne ambo barala ubena empoignarder en pol ka jamana bi parce que au plan yeme ka jamana gouvernement na institution déstabilisée ka jamana d'Afrique Malion ya ira le 14 janvier 2022, Malion Yaira Gien Bella ko Umason. C'est aux sanctions minuta. Aux sanctions à te charia chikono. C'est d'ailleurs ka charia la ate. Unika charia la ate. Ka franchir datugu ate charia kono. Ka banque centrale ko banku datugu. O te charia kono. Unika convention RDB ba fama ko la convention sur les pays sans littoral o jamana minte boko gika embargo manga kula yo be black refe min kaduye yo deke ura min fora u kafo u kake parce que jamana o do be minum be kuma ka sini seda maka réunion ko ka ministre babo kafo seda be na réunion ke doina nu dointa kube sanction ta nu sanction ta ambu appuyer ka sorulti Afrique jamana anko ko double donc ne ayirula mo hakem min bora le 14 janvier 2022 abe million saba ni kobo million nani 3 millions 700 et quelques o nyogo ma delika président Chima Eli Mali la kateme 2 millions ka donc ni légitimité B peuple ya ira bi légitimité be Assimi Goïta de bolo ani gouvernement de transition donc kuma ukananga kuma gelea minu be Mali ka ngunya fononi gelea flana yemu o yurgu ni impunité kele ya fo msiga ka shen chamante nte me okumaka gelea mimbe Mali l'armée wari détourna nganamura avion tambolo soldats sous besa obu enterré fosse commune là parce que avion tout beaucoup accord transport oye l'armée fanfela là ni a dans la vie civile marché au bas bedi comme il y a exemple kelen fladi parce que chamambe il vient à sira soro ya marché évalué 22 milliards gouvernement de transition dans la négociation que ni minu kanga minu marché soro anana ben 12 milliards ka min faralaka mogo minu yake a chamambe ulebe mangala la transition ka ban le 27 février wari chamambe o malaka ta compte de la kenema abesedi kana abe distribuer mogo minu ma otogo bambolo ulube ka mouvement nous financer malion ka wuli transition ka ban jona parce que ta fait kele nka sa dana wari kama betu sigi seda lo kambe ka on politique mu neku do ka so am on politique chimini ay dossier minuta ay dossier minu kumbe en ka so transition re mana ama dossier kurashid la kuma donc o fana anima wa fagali minu yo yamaria di kam malion faga ulu fana kanga mine kaki ka journaliste la tunu ante soma la lutte contre la corruption et l'impunité asabana ka réforme ke na ya be sambi sababu ka constitution yela ma première fois 2001 président Kumba fait kake manga ula yabla 2011 président Kumba fait kake amasira so 2020 2007 président Kumba fait amasira so ka soro malion ba fait réforme kake donc réforme kanga ke tigi hali manga wulila domina a wulila élection de kofe mi me mo dabaliba
au CEDEAO kelen 2018 manga wula élection kɔfɛ présidentielle kɔfɛ CEDEAO délégation bila kana Mali kɔnɔ o délégation ye rapport kɛ k'a fɔ ko élection manga kɛ Mali la tuguni ni réforme ma kɛ fanga yi ban ka réforme kɛ a laban fanga dafiri la o CEDEAO kelen bɛna sigi k'a fɔ aw kana réforme kɛ a ye élection kɛ dɔrɔn ni président min bɛna ko président démocratiquement élu président légitime jamana tiɲɛna ka trop président légitime bolo donc k'a fɔ ko président légitime o t'a ɲɛna o t'a a t'a ɲɛnabɔ ne y'a fɔ ko président légitime ye mais n'i tɛ se ka jamana lakana i ka légitimité ma dafa o a filanan élection ye mun ye élection tɛ yamaruya di président ma ka taa jamana tiɲɛ o élection bɛ comme ni ye permis di chauffeur ma ka taa mobili boli min ye permis d'a ma n'a tora ka accident ka bi ka niveau la ka mɔgɔw faga min ye permis d'a ma ba minɛ a la peuple de permis tigi ye donc ni président élira a ye lahidu minnu ta peuple ye mandat d'a ma a ye permis d'a ma kuma n'a nana jamana tiɲɛ peuple b'a minɛ a la i y'a fɔ k'u k'o lajɛ n'u ye Mali problème bɛɛ kɛ élection ko ye n'a ye élection kɛ coup d'état wɛrɛ bɛ na Mali la donc an b'a fɛ ka ɲɛnabɔ pour k'o kana kɛ tuguni réforme ka kɛ lutte contre la corruption lutte contre l'impunité ani accord d'Alger o accord d'Alger ale fana ye a ka waliya mais a waliyali an kan ka an janto a yɛrɛ la ka hakili sigi a waliyani a man ka kɛ pour que ka Mali tila a kɛra bi o a kɛra sini a sera kini a kɛra kudayi Mali man ka tila n'an sera k'o sauvegarder a tɔ bɛɛ bɛ se ka négocier entre nous Mali n kuma o problème ninnu n'u m'u ɲɛnabɔ n'a m'u ɲɛnabɔ an taara élection la dɔrɔn ka mɔgɔw dɔ sigi kalo 6 kɔfɛ ou bien san 1 kɔfɛ mankan bɛ wuli a nɔfɛ tuguni an dun tɔ fɛ donc u k'a to yen an k'an ka jamana dilan Mali binnen do bi u bɛ taama Mali kan u ban dɔgɔya bɛɛ b'i ɲɛ don Mali la an b'a fɛ ka Mali k'a furakɛ k'a lasigi k'a lajɔ k'a laboli n'u m'a to yan k'o kɛ u tɛna foyi résoudre ka tila k'a f'u ye an ni CEDEAO mankan kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ a ye comme balimaw ye mankan kɛra an bɛɛ bɛn Ala barika la ani Union Afrique barika la mais n bɛ fɛn dɔw fɔ ye u k'a fɔ bɛɛ k'a faamu an tɛ sɔn maa si k'an ɲɛ don Mali la k'an ka hɔrɔnya an ka danbe ko piétiner an tɛ sɔn a ma a bɛ se k'a faamu cogo di ko bi mɔgɔw jamana dɔ b'a ka avion wuli ka na n ka territoire la an ma yamaruya ɲini an fɛ an k'o tɛ se ka kɛ o kɛra tubabu fɛ kunun danow nana u nana ni soldats ko takuba kɔnɔ u ma yamaruya d'a ma an k'o kan tɛ sɔn ma u k'an bonya an bɛnna min kan accord min bɛ an ni olu cɛ an ka bɛn a kan u ka baara kɛ o sariya kɔnɔ n'u ma baara kɛ o sariya kɔnɔ an tɛ se ka bɛn u ye mankan wuli k'a fɔ k'an ye Allemand ka avion dɔ gɛn an ma avion si gɛn avion nana k'a sɔrɔ autorisation formalité ma rempli yanni an ka formalité rempli pilote pressera u taara Îles Canaries u tora o mankan ci k'a fɔ k'an ye Allemand gɛn an ma Allemand si gɛn ne ye ambassade Allemand ye révélé sisan n bɛna ɲɛfɔ ye min kɛra danow fana an y'a fɔ ye n'aw b'a fɛ ka na aw ni maliyɛnw de bɛ bɛn a kan an tɛ sɔn maa si ka na n ka jamana kɔnɔ surtout k'u bɛ k'a fɔ k'u bɛ force d'attente bila an b'a dɔn u bɛna mun na est-ce que u tɛna fɛn dɔ préparer an ka jamana contre la donc an tɛ sɔn ma tuguni o de kan ko danaw fana ma u ka sigi ka taa maa si tɛ se ka na Mali la tuguni par procuration o bɛ kɛ kɔrɔlen o banna sous le gouvernement de transition sous l'autorité de Assimi Goïta o tɛ kɛ tuguni n'i bɛna an bɛ bɛn a la i bɛna n ka jamana kɔnɔ i bɛna baara min na fana an b'a dɔn i bɛna an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a fɔ k'u k'a fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye ko kana Mali kɛlɛ n'u ye gouvernement in déstabiliser ni fanga in dafiri la cogoya dɔ la jamana bɛ dafiri n'a dafiri kungo bɛ se ka se olu yɛrɛ ma ni u ma sigi ni min ye o bɛ se ka k'olu yɛrɛ ma donc k'u fo la k'a fɔ Union africaine ko an bɛ disposition min na bi an ye san hakɛ min propose o ye peuple malien ye min fɔ an dun bɛ to peuple de kɔ ni négociation bɛ se ka kɛ dɔ ka bɔ a la u kana n ka négocier kɛ mais u taara mankan ci k'an lasira k'an bagabaga k'a fɔ ko fanga in dafiri o tɛ kɛ Ala barika la Mali ye duwawu jamana de ye et puis n bɛ to k'a fɔ n m'a fɔ ye mais n b'o fɔ parce que ni n kun y'a fɔ peut-être a bɛ digi dɔw la maa o maa jamana o jamana n'i ko k'i bɛ transition in dafiri Ala tɛ sira d'i ma n'i y'a juguya Ala b'i malo n y'o de fɔ n'u taara président de la transition fɛ an ka stratégie b'an bolo san 15 ka taa san 20 an y'o bɛɛ baara bɛɛ président de la transition bolo a bɛ se ka min f'u ye o kɔnɔna la a b'a f'u ye an ka stratégie de négociation a b'a f'u ye ni min b'a fɛ ka négocier u bɛna an ka négocier an t'a fɛ tɛ mɔgɔ si ka kɛlɛ an t'a fɛ ni Afrique jamanaw ka kɛlɛ an t'a fɛ tɛ communauté internationale ka kɛlɛ parce que a laban a bɛ gɛlɛya an bolo
jamana si tɛ se k'i kelen ka bila bɛɛ contre la an b'o dɔn mais u ka n'u profiter la fana ka lamalo ka taama kan comme an ye jamana min ay jamana do sous-préfecture n'u m'a to an k'o kɛ tɛna foyi résoudre ka tila k'a f'u ye an ni CEDEAO mankan kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ a ye comme balimaw ye mankan kɛra no an bɛɛ bɛn ala barika la ni Union Afrique barika la mais n bɛ fɛn dɔw fɔ u k'a fɔ bɛɛ k'a faamu an tɛ sɔn maa si k'an ɲɛ don Mali la k'an ka hɔrɔnya an ka danbe ko piétiner an tɛ sɔn a ma a bɛ se k'a faamu cogo di ko bi mɔgɔ jamana dɔ b'a ka avion wuli ka na an ka territoire la an ma yamaruya ɲini an fɛ an k'o tɛ se ka kɛ o kɛra tubabu fɛ kunu danaw nana u nana ni soldats ko takuba kɔnɔ u ma yamaruya d'a ma an k'o k'an tɛ sɔn ma u k'an bonya an bɛnna min ka accord min bɛ an ni olu cɛ an ka bɛn a kan u ka baara kɛ o sariya kɔnɔ n'u ma baara kɛ o sariya kɔnɔ an tɛ se ka bɛn u ye mankan wuli k'a fɔ k'an ye Allemand ka avion dɔ gɛn an ma avion si gɛn avion nana k'a sɔrɔ autorisation formalité ma rempli yanni an ka formalité rempli pilote pressera u taara Îles Canaries u tora o mankan ci k'a fɔ k'an ye Allemand gɛn an ma Allemand si gɛn ne ye ambassade Allemand ye révélé sisan n bɛna ɲɛfɔ a ye min kɛra danaw fana an y'a fɔ ye n'aw b'a fɛ ka na aw ni maliyɛnw de bɛ bɛn a kan an tɛ sɔn maa si kana an ka jamana kɔnɔ surtout k'u bɛ k'a fɔ k'u bɛ force d'attente bila an b'a dɔn u bɛna mun na est-ce que u tɛna fɛn dɔ préparer an ka jamana contre la donc an tɛ sɔn ma tuguni o de kan ko danaw fana ma u ka segin ka taa maa si tɛ se ka na Mali la tuguni par procuration o bɛ kɛ kɔrɔlen o banna sous le gouvernement de transition sous l'autorité de Assimi Goïta o tɛ kɛ tuguni n'i bɛna an bɛ bɛn a la i bɛna an ka jamana kɔnɔ i bɛna. an balimaw jamana marabolo ɲɛmɔgɔ Choguel Kokala Mayiga a ko maa tɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ par procuration i n'a fɔ an ka jamana tigi wɛrɛ b'a la min tɛ anw ye ni fɛn min bɛ latigɛ an ka jamana kɔnɔ n'i ye bamanankan in lajɛ a jɛlen ye min ye o de ye Faransi kɛn bɛ k'an ka jamana kɛ a ba ka guwanforo de ye a bamanankan jɛlen do ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Faransi bɛ yan u ko fɔlɔ ko olu ni anw k'u ni anw ye bɛnkan dɔw kɛ olu nakun an'u n'a kan Mali dugukolo kan Mali yɛrɛ y'a jira k'a fɔ o bɛnkan min bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an da bɛna so ma sisan n'a tun kɛra kɔrɔlen jamanakuntigi kɔrɔ minnu dɛmɛna n'a tun y'a sɔrɔ olu kɔni ye a kɛ o tuma bi Mali tɛ sɔn Mali tɛna sɔn Mali ko k'a tɛ o bɛnkan in na lakana siratigɛ la n'a kɔni ye Faransi diya dɔrɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'o kan ka na Mali kɔnɔ i komi ale bɛ Mali dugukolo kan Mali y'ale ta ye ale de bi wele bila mɔgɔw ma k'a sɔrɔ a ma kɛ ni hali Mali fɛla ma ɲininka Mali ka hakilina ma ɲininka a filanan ye fɛn min ye hali sɔrɔlasi minnu n'u kan ka na Mali dugukolo kan Faransi de taara Nations Unies na ka taa fɔ Nations Unies ye k'u ka kɛlɛcɛw bila ka na Mali dugukolo kan Nations Unies ko k'a b'o kɛ u ye Mali wele Mali ko yala maa bɛ se ka n'an ka dugukolo kan cogo di hali n'i bɛna an kana yanni i bɛna an dɛmɛ k'an lakana e bɛ se ka na cogo di ka sɔrɔ a ma kɛ n'an ka diɲɛ ye Mali bann'o na Nations Unies na o Mali y'o kuma fɔ ni ninnu nana n'u ka sɔrɔlasiw ye kojugu kunyanfan ye Faransi de ye Faransi de bɛ mun wele u y'u ka minɛnw cɛ tuma min na u b'a fɛ k'u ka sɔrɔlasiw n'o ye Barkhane ye k'o falen ni Takuba ye nin bɛɛ ye kɛlɛcɛ tɔgɔw de ye Barkhane o ye Faransi kelen ka kɛlɛcɛw ye Faransi fosi ka bɔ anw kɔrɔ ka taa Mali ni Burkina ani Niger dancɛ la u bɛ fo Menaka ayi a bɛ fo Ansongo fanfɛ sisan a fosilen kɔfɛ a b'a fɛ ka L'Europe jamana dɔw wele olu ka na nka n'i b'o kɛ o e ni Mali de bɛ sigi ka kuma fɔlɔ wa ka bɛnko dɔ kan ni min tɛ Mali fɛla i b'o bila wa e b'a k'i ta ye de i n'a fɔ Mali dugukolo ye e faso dɔ ye Modibo Keita a ye Faransi gɛn don min ka bɔ Mali dugukolo kan yala maa ka du kɔnɔ bɛ se ka k'i ta ye cogo di k'e ta y'i ka du ye dutigi yɛrɛ bɛna a ka sariya boli e ka du kɔnɔ n'o kɛra i fa kɔni o bɛ bɛn n'o kɛra i fa ye i fa ta i ka du ye o bɛ bɛn n'o kɛra i ba ye i ba ta i ka du ye o bɛ bɛn hali o yɛrɛ o ye hakilimako de ye dɛ i den ye maa ye cogo o cogo i b'a bilasira n'i y'a ye a bɛna sira bila min tɛ ala ko ye i b'a karaba nka Faransi lajɛ Faransi kɛlen don ka Mali k'a ta de ye o kuma de ti bɛn Faransi fɛ maa minnu bɛ Mali dugukolo kan Modibo Keita ko k'ale ye nazara gɛn ko nka jamanaden juguw bɛna Mali di nazaraw ma Modibo Keita y'a kuma fɔ bisimila an ka tɛmɛ ni Choguel ka kuma tɔ ye baara min na fana an b'a dɔn i bɛna bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a fɔ k'u k'a fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye k'u kana Mali kɛlɛ n'u ye gouvernement in déstabiliser ni fanga in dafirila cogoya dɔ la jamana bɛ dafiri n'a dafiri kungo bɛ se ka se olu yɛrɛ ma u ma sigi ni min ye o bɛ se ka k'olu yɛrɛ ma donc k'u fo la k'a fɔ Union africaine ko an bɛ disposition min na bi an ye
san hakɛ min propose o ye peuple malien ye min fɔ an dun bɛ to peuple de kɔ ni négociation bɛ se ka kɛ dɔ ka bɔ a la u kana an ka négocier kɛ mais u taara mankan ci k'an lasira k'an bagabaga k'a fɔ ko fanga in dafiri o tɛ kɛ ala barika la Mali ye duwawu jamana de ye et puis n bɛ to k'a fɔ n m'a fɔ ye mais n b'o fɔ parce que ni kun y'a fɔ peut-être a bɛ digi dɔw la maa o maa jamana o jamana n'i ko k'i bɛ transition in dafiri ala tɛ sira d'i ma n'i y'a juguya ala b'i malo n y'o de fɔ n'u taara président de la transition fɛ an ka stratégie b'an bolo 115 ka taa 120 an y'o bɛɛ baara bɛ président de la transition bolo a bɛ se ka min f'u ye o kɔnɔna la a b'a f'u ye an ka stratégie de négociation a b'a f'u ye ni min b'a fɛ n ka négocier u bɛ na an ka négocier an ni an t'a fɛ tɛ mɔgɔ si ka kɛlɛ an t'a fɛ ni Afrique jamanaw ka kɛlɛ an t'a fɛ tɛ communauté internationale ka kɛlɛ parce que a laban a bɛ gɛlɛya an bolo jamana si tɛ se k'i kelen ka bila bɛɛ contre la an b'o dɔn mais u ka n'u profiter o la fana k'an lamalo ka taama taama kan comme an ye jamana min a ye jamana dɔ sous-préfecture o tɛ se ka kɛ ala barika la n bɛ maliyɛnw bɛɛ fo maliyɛnw minnu bɔra le 14 janvier 2022 Mali kɔnɔ ani Mali kɔ africain minnu bɔra n b'a fɛ k'u fɔ parce que olu de y'a kɛ sababu ye u bɔli in de y'a kɛ sababu ye sisan bɛɛ bɛna négocier n'o tɛ minnu ye sanction ta u y'a fɔ ka mɔgɔw dɔw bɛ kɛnɛma dɔw bɛ Mali kɔnɔ ko fanga in bɛna dafiriya ni semaine kelen kɔnɔ maliyɛnw bɔli de y'a kɛ sisan u bɛ Mali bolo n b'u fɔ o la n b'u waliɲuman dɔn ka mobiliser len ka to yen déterminer len ka to yen fo Mali ka sago sɔrɔ hakɛto b'a la sali ala Mahamadu. balimaw dɔgɔkun tɛmɛnen bonɲɛmasegin ani wuli ka dɔ ka magwɛ ni dɛmɛ ta k'an ka dolatɛmɛ fanga mɔgɔw sɛgɛrɛ a kɛra Mali kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a dɔn k'a fɔ min y'an faso Mali ye a bɛ farafinna tɔn min na n'o ye CEDEAO mɔgɔw ye u ye ɲangi juguw ta ka Mali sɛgɛrɛ Mali ye jamana min a tɛnkunnen tɛ kɔgɔji la bɔda tɛ Mali bolo Mali lamininen don ni jamanaw de fɛ Mali saheli a n'a kɛɲɛka o ye Algérie ye Mali kɔrɔn o ye Niger ye Mali worodugu kɔrɔn seleke o ye Burkina Faso ye o Burkina Faso min n'an ye laseli fɔ aw ye k'a fɔ min ɲɔgɔnna kɛra an faso Mali la e ko a ɲɔgɔnna ma Burkina yɛrɛ sɔrɔ wa Mali worodugu o ye Côte d'Ivoire ye Mali tilebe o ye Sénégal ye Mali kɛɲɛka tilebi bolo o ye Mauritanie de ye anw ni Kouaji n'i y'a jate a bɛ taa fo kilomètre 1000 ɲɔgɔn bonyɔngo wa mɔgɔ ka baara to ye funa kɛra Faransi ye n'a fɔra k'a fɔ anw tɛnkunnen tɛ kɔgɔji la diɲɛ dun kalalen don ɲɔgɔn na bi fɛn o fɛn n'o bɛ sɔrɔ wali jamanaw kɔnɔ k'o donni ka na anw faso Mali kɔnɔ f'i ka nin jamana dɔw de latigɛ i n'a fɔ Mauritanie hali ni Mauritanie tɛ CEDEAO la Sénégali o y'a ka dondaw tugu Mali ɲɛ Côte d'Ivoire fana o y'a ka dondaw tugu Mali ɲɛ Burkina Faso min ni jamana paron kɛra o jamana fana kan n'an y'o kibaruyaw lase aw ma o fana tun y'a ka dondaw tugu Mali ɲɛ Niger o fana ye a ka dondaw tugu Mali ɲɛ jamana fila pe de bɛ yen fo jamana saba ɲɔgɔn bonyɔngo fɔlɔ o ye Algérie ye o bɛ Mali kɛɲɛka kɔrɔn seleke fɛ filanan o bɛ tilebiyanfan in fɛ ka taa kɛɲɛka bolo fɛ o tɛ CEDEAO la Sénégali o y'a ka daw tugu o bɛ Mali ni tilebi cɛ Côte d'Ivoire o de bɛ Mali ani worodugu cɛ o jamana sugu min n'a haju bɛ anw ka julaw u ɲɔgɔnna farafin julaw man ca farafinna tilebiyanfan bolo in fɛ jamana ka dɔgɔ bɛ jamana yɛrɛ tɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o bɛ duniya kɔnɔ bi ko seko ni dɔnko b'o la ko o bɛ se ka a ka jamana fɛn bɔ ka taa feere ko malidenw tɛ yen i n'a fɔ Chine i n'a fɔ Japon i n'a fɔ Europe jamana tɛ diɲɛ dugukolo kan ko malidenw tɛ yɔrɔ min k'u bɛ taa fɛnw donni ka bɔ yen Ala ye Mali sɔn mɔgɔ basigilenw ni mɔgɔ cɛsirilenw na n'o ye an ka julaw ye olu de bɛ taa diɲɛ fantan naani fɛ a nana ye k'a fɔ tuma dɔ la hali kɔgɔji bɛ jamana minnu kɔnɔ bi wala jamana minnu tɛnkunnen don kɔgɔjida la anw faso Mali
fɛn bɛ sɔngɔ min na anw fɛ yan tuma dɔ la ala tɛ se ka sɔrɔ o jamana kofɔlen ninnu kan yala o hasidiya sen b'a la sa wa a mana bɔ sira o sira fɛ mali donda ni mali bɔdaw duguma bolifɛn minnu bɛ boli duguma ani panfɛn minnu bɛ pan ka taa fɛnw ta ka na nin bɛɛ datugulen don mali ɲɛ nin jamana kofɔlen ninnu fɛ nka a kɛra i n'a fɔ ntori yɛrɛ bugubugu kojugu a b'a fɔ bagayɔgɔ u bɛ ɲini ka mali sɔrɔ bi sabu farafin jamana ka dɔgɔ minnu ma jira k'a fɔ gɛlɛya minnu t'an bɛ ka mali sɛgɛrɛ a ma bɛn a man kan fɛn ɲuman tɛ foyi tɛ fo nin gɛlɛya karo gɛlɛya ka jamana in k'i bolo kɛ k'a minɛ a bɔ la kana se ka fiɲɛ sama nka farafin jamana ka dɔgɔ minnu m'u kan bɔ bi k'a fɔ nin wale min taara ka mali sɛgɛrɛ olu fɛla tɛ i n'a fɔ burkinakaw ka weleli fanba n'o wolola jamana paro in na burkina o de ye k'a fɔ min taara ka mali sɛgɛrɛ a ma bɛn olu ma u y'o bɔli de kɛ ani gɛlɛya minnu bɛ anw da la mali kɔnɔ n'o tun ye kana sabatilibaliya ye o kelen in de fana bɛ ka kolokolo burkinakaw ka bɔli a fanba o sɔrɔla o de fɛ balimaw ala ka hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la o Elhaji Ibrahim Boubacar Keita min ni a kanubaw tun b'a wele ko IBK dɔw ko kankelentigi dɔw yɛrɛ tun b'a fɔ a ma ko manden masa o manden masa dɔw yɛrɛ tun b'a fɔ a ma ko bourgeois o ye bana de ye mɔgɔ min ye bana ye n'a b'i yɛrɛ mafa ni o banaya ye o Ibrahim Boubacar Keita a fatura a taar'i da kibaruya in kɔni a cunna a n'a balila maliden caman na Ibrahim Boubacar Keita a fatura k'a si to san 76 de la o Elhaji Ibrahim Boubacar Keita min n'a ka fatuli kɛra balanakoba ye a fatura waati la waati min mali sɔrɔdasiw u tun bɛ labɛn na n'o ye 20 janvier o ye mali sɔrɔdasiw dilali san ala ka hinɛ Modibo Keita la nka a fatura ka to gundo la Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ tun kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min tun kɛn bɛ k'i mada k'i mankan sumaya Ibrahim Boubacar Keita cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a b'a kalama k'a fɔ a san 2 ye ɲinɛ ye ka bɔ utukalo tile 18 na ka se tile 19 na Ibrahim Boubacar Keita tun ka fanga paruna o senfɛ a yɛrɛ tun ye i dantigɛ jamanadenw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a kɛra tubabukan de la a waati an tun y'a lajɛ k'a laseli lase aw ma ka bayɛlɛma bamanankan na sabu ale ka fɔcogo la ko ale tɛna sɔn fiyewu ale ka to fanga na o ɲinini ka to fanga na malidenw joli ka bɔ ko ale ka to fanga na ale ma sɔn o ma ala ka hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la an ka dantigɛli lamɛn o don kofɔlen a y'a kɛ nazarakan na an kɔni y'a bayɛlɛma ka kɛ bamanankan na bisimila n bɛna n ka kuma daminɛ ni Alahu tɔgɔ barikama ye ala min n'ale ye duniya nɛɛma labɔli masa ye lahara yɛrɛ nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen masa n'o ye Alahu ye. Chers compatriotes, ne faso malidenw, maliennes et maliens, maliden cɛman fara maliden musoman kan, soldats, sɔrɔdasiw, sous-officiers, sɔrɔdasi jalatigi danganw, officiers, sɔrɔdasi jalatigiw, officiers supérieurs, sɔrɔdasi jalatigibaw minnu ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔw sana jalatigibaw ye, officiers généraux de l'armée malienne. aw minnu ye mali sɔrɔdasiw ye. Pendant 7 ans, san 7 kuuru kɔnɔ j'ai eu le bonheur a kɛra nisɔndiya ni wasa ye ne Ibrahim Boubacar Keita ye et la joie ani a wasa ani a ɲagariw ye d'essayer de redresser ce pays k'a lajɛ ka jamana in latilen ka bila dilali sira kan du mieux de mes efforts, n seko ani n damayira la car sabu dès l'abord, kabili a jujɔn dès ma première mission de chef du gouvernement de ce pays, kabili ne ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔya kɛ fo ka se kɔsa in na ma je me suis convaincu ne limaniyani ni ne dalen do a la des efforts fabuleux cɛsiriba minnu ani baaraba minnu n'olu kan ka kɛ n'o ye wasa ani
laɲini sɔrɔ cɛsiriw ye qu'il fallait mettre en œuvre minnu n'u tun kan ka kɛ pour redonner corps et vie ka se ka farikolo ni nin di à l'armée malienne. Mali soldasiw ma. D'où cette idée O de y'a to hakilina ni de l'ordre de programmation et d'orientation ni Mali soldasiw labɛnni kɛlɛminɛnw ni lamɔli ni lajoli dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra militaire. n'o ye soldasiw bɛ se ka kɛ ŋanaw ye cogo min. Ce compagnonnage avec les forces armées n'a jamais cessé. Mali soldasiw labɛnni an'u sɛnsɛnni a ma jujɔn a ma jɔ a kɛra cɛsiri dabilabali ye. Même aujourd'hui, il ne cessera pas. Fo ka se nin yɔrɔ in ma fo ka se bi ma wa a tɛna jɔ koyi. Je pense Ni limaniya ni miirilen kɔni don qu'à chaque moment, waati bɛɛ lajɛlen na sa vérité. waati bɛɛ lajɛlen n'a ka tiɲɛ don. Si aujourd'hui, Ni a y'a sɔrɔ dun bi après des semaines de turbulence, dɔgɔfurancɛ caman tɛmɛnen kɔfɛ furugufurugu ni basigibaliya ani woyɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ des manifestations diverses, n'o kɛra wale caman kɔnɔna na ponctuées hélas par des victimes, ni a nana wolo hali n'a y'a sɔrɔ o tɛ laɲini ye minnu ni nana to a ko la devant lesquelles je m'incline, o fatuli minnu kɛra n bɛ taasibila kɛ ka se olu ma. que je n'ai jamais souhaité Wa ne yɛrɛ ma nin ɲini fiyewu ne Ibrahim Bokar Keita don kelen da kelen nin tun tɛ ne ka laɲini ye. chacun dans ce pays le sait. Jamana in kɔnɔ yan bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ne IBK ne ka laɲini tun tɛ nin ye maa laɲini ne ka laɲini tun tɛ nin ye. Pourquoi j'avais toujours mis en garde Hali n'a y'a sɔrɔ n ye jagaseerekanw ni kangaridakanw fɔ ka sɔrɔ bi ma se. dit que on mène dans la rue, K'a ye k'a fɔ nunu nin wale nunu de tun bɛ ka kɛ bɔlɔn kɔnɔ. on ne sait jamais ce qu'il peut en résulter. Wa bɔlɔn kɔnɔ wale nunu maa t'a dɔn a gɛlɛya bɛ na cogo min maa t'a dɔn a kɔlɔlɔw bɛ bɔ yɔrɔ min. Le bien ou le pire, hélas le pire en a résulté. A bɛ se ka kɛ ɲuman ye wala juguman yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko ninnu senfɛ. Si aujourd'hui, N'a dun y'a sɔrɔ bi il a plu n'a a nana ye wala a nana waleya à certains éléments de nos forces armées k'a fɔ Mali soldasi dɔw de conclure que cela devait se terminer par leur intervention, n'olu kɔni limaniyana ni bi don in na k'a fɔ nin ko in tɛ ɲɛ fo olu k'u jeniyɔrɔ ani olu k'u dadon ani u sen don nin ko in na. ai-je réellement le choix? Yala se wɛrɛ bɛ ne ye wa ne dungo wɛrɛ tɛ a ko la tuguni M'y soumettre? ka jɛni a ye ka majigin o la Car je ne souhaite qu'aucun sang ne soit versé sabu ne yɛrɛ tɛ fɛn min fɛ ma fɛn min kanu o ye k'a fɔ joli si kana bɔn o tɛ ne ka laɲini ye pour mon maintien aux affaires. min b'a to o joli bɔn k'a to ne ka sigi wala n ka to fanga na o tɛ ne Ibrahim Bokar Keita ka laɲini ye. Pourquoi? Munna Je voudrais, à ce moment précis, ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen ni waati jɔnjɔn in na tout en remerciant le peuple malien, ka ɲɛmasegin ni foli ni barikada k'o lase jamanadenw ma de son accompagnement au long de ces dernières années, u ye ne bɛ ka u ye n bilasirali ni sɛnsɛnni ni n dɛmɛli min kɛ nin san tɛmɛnen ninnu kɔnɔ de la chaleur de son affection, u ye n kanu ka n bonya ka n dɛmɛ ni minnu kɛ ne bɛ ka kanu min n'u sɔrɔla n'u bɔr'u yɔrɔ nin waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nous dire la Bravo. décision k'a fɔ aw ye bi k'a fɔ ne latigɛra a kan de quitter mes fonctions, k'a fɔ n bɛ jɔyɔrɔ min na n b'o bila toutes mes fonctions à partir de ce moment. n ka baara o baara n'o ye jamana ɲɛmɔgɔya baara ye ani jɔyɔrɔ ni bonya min bɛ o jamana ɲɛmɔgɔya kɔnɔ ka diɲɛ o bɛɛ lajɛlen kɔ Et avec toutes les conséquences de droit, ni ne dun ye jamana in fanga ɲɛmɔgɔya in bila o bɛ wolo ko la sa ka diɲɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye la dissolution de l'Assemblée nationale n'o ye wasabulon cili ye n jɛna n'a ye et celle du gouvernement. ka gouvernement fana o ka baara bila o fana ka ci n jɛna n'o ye Qu'Allah ala ka aide dɛmɛ ta et bénisse le Mali. ka duga Mali ne faso ye Je n'éprouve aucune haine mɔgɔ si juguya ani bisigiya ani dimi tɛ ne na o si tɛ ne na bi vis-à-vis de personne. ka si ma si ma Mon amour pour mon pays ne me le permet pas. ni i bɛ ka jamana kanu ani jamana diɲɛ min bɛ ne dusukun na o tɛ ne yamaruya ne k'o kɛ
Que Dieu nous sauve. Alaka façon alaka kishi alaka antara. Merci. Aunichi. Cɛba min filɛ nin ye n'aw y'a ka dantigɛli lamɛn bamanankan na sisan a fatura k'a to gundo de la koyi sabu a tun kɛn bɛ k'i ma da a fatulen wale ɲuman dɔn ni bonɲɛmaseginw bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o bonya ninnu na bɛn kɔni kɛra kan k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita ala ka hinɛ la ko maa ɲuman tun don a tun bɛ hinɛ a tun ka mɔgɔya fanga ka bon kosɛbɛ dɔw y'a jira k'a fɔ fasoden ɲuman tun don wa a fatura ka a hakili to Mali la kosɛbɛ sabu ale nakun tun ye fɛn min ye fanga yɛrɛ tako fɔlɔ jɔnkala anw farala mɔgɔw kan mɔgɔ minnu n'olu kɛra lafasabaw ye fanga ɲini na ne yɛrɛ Jose Traoré ka ne gɛn ka bɔ n ka arajo la arajo fɔlɔ min ni ne tun bɛ o arajo la sabu ye Ibrahim Bokar Keita de ye sabu a tun fɔra ne ye k'a fɔ Ibrahim Bokar Keita ko a tɛna fanga sɔrɔ ne ko a tigi ma yala ala de tɛ fanga di wa n'a ye fanga ta an bɛna kɛ cogo di o tigi a ye ne gɛn ka bɔ a ka arajo la ka sabu kɛ o ye ala kɔni y'a kɛ manden masa Ibrahim Bokar Keita sigira fanga na o cɛkɔrɔba joli joli bɛ yen o musokɔrɔba joli joli bɛ yen sabu olu de bɛ anw ka laseli lamɛn kosɛbɛ ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni sɔrɔba t'u fɛ o cɛkɔrɔba joli joli n'o musokɔrɔba joli joli olu y'a ne yɛrɛ wele k'a fɔ ne ye Jose Traoré n'i y'a ye k'a fɔ anw kɔni anw bɛna wote Ibrahim Bokar Keita ye ala ni e ka laseli ani e masurunyamɔgɔ don jɔn kala a don ne y'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ e y'a fɔ ne ye ko yala e b'a fɛ an ka wote mɔgɔ jumɛn ye ne ko n ko ka wote El Hadji Ibrahim Bokar Keita ye fanga ye ala de ta ye ala de y'a di beka ma san 5 fɔlɔ min n'o kɛra ne kɔni tun y'a a ka fanga seere ye i n'a fɔ ala dɔnbagaw ye min fɔ san 5 fɔlɔ min n'a sigira fanga na fɛn min kɛra n'o kɛra ɲɛfɛn ye o ka ca fɛn dɔw bɛ yen minnu ma ɲɛ wa Ibrahim Bokar Keita kelen tɛna kɛ o ɲumanfɛnw an'o jugumanfɛnw seere ye anw fɛn o fɛn n'an tun kɛra sabu ye k'a fɔ mɔgɔw ye u k'a ta kɔlɔlɔ sɔrɔla o fanga na anw bɛɛ lajɛlen kungo dɔ don dali masa ni setigi ala ɲana donna don minnu ni a bɛna an bɛɛ lajɛlen ka ɲininka a jɛɲɔgɔnw tun ka ca o jɛɲɔgɔnw la minnu n'olu y'a masurunyamɔgɔw ye o dɔ ye Musa Tɛnbine ye Rajal ne yɛrɛ kɔni tɛ maa kɛnɛmanba ye ten hali kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan ne ma se ka baara in kɛ e de ye a baara kɛ ka taa Ibrahim Bokar Keita jɛnɛja kɛnɛ kan e tun bɛ yen maa fɔlɔfɔlɔ min n'i ka ɲininkali sera o ma i yɛrɛ ka fɔ cogo la o ye Musa Tɛnbine ye o Musa Tɛnbine i y'a kan ɲininka cogo di yala a dun ye mun fɔ Ibrahim Bokar Keita ma sabu ale tun ye a teriba ye denmisɛnnin don denmisɛnnin min ni Ibrahim Bokar Keita a tun limaniyɛnen don n'a ye yala aw ye mun de fɔ a ye mun de fɔ ye i bɛ ka ko la tɛ ɲɛfɔli k'an ye anw ye ɲininkali daminɛ maa fɔlɔ min na o ye Musa Tɛnbine de ye o Musa Tɛnbine o tun ye a jɛɲɔgɔn ye min Musa Tɛnbine min yɛrɛ kɛra sabu ye ka Ibrahim Bokar Keita ka ka fanga baroni ka tɔ teliya ka d'a kan wasaden kalata min kɛra san 2000 ni san 20 ni Musa Tɛnbine sigida 5nan kɔnɔ a tun kun kan ko kibaruya cayara o Musa Tɛnbine a jirala k'a fɔ ale de tun bɛna kɛ Mali wasadenw ka ɲɛmɔgɔba ye ni jamanakuntigi Ibrahim Bokar Keita tɛ yen don min na o Musa Tɛnbine de tun bɛ kɛ jamana in maraba ye jamana ɲɛmɔgɔba ye o Musa Tɛnbine tun bɛ kɛnɛ kan an ye ɲininkaliw la s'a ma Ibrahim Bokar Keita kɔni tɛɲɛna a ye seereya minnu fɔ o seereya ninnu filɛ ni dumuni tora maa ye o dumuni bɛ ban nka ni adamaden hakilinaw d'i ma ani ka jogo ɲumanw d'i ma ne bolo o bɛ se k'i dɛmɛ badabada Ibrahim Bokar Keita n'a jɛra an jɛra san caman bi kɛnɛ in an tɛ se k'a fɔ an bɛ kuma a kan k'a ban an bɛ dɔɔnin dɔrɔn de fɔ a kan ka sababuya kɛ anw bolo n'i k'i bɛ kuma Ibrahim Bokar Keita kan n'aw jɛra presque san 20 de kɔ ne bolo n'i k'i b'o bɛɛ fɔ a ka kan peut-être i ka livre sɛbɛn
ou bien kɛnɛ ka sigi a kama min bɛ se ka kɛ sababu ye i ka se ka fɛɛrɛ ka kuma caman fɔ n ko cogo min Ibrahim Boubacar Keita a taara ka a ye sira yira n na an jɛra jɛ in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita n'an b'a fɔ ma IBK maa ladiri don a ye ladiriya jɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ adamaden n'i kɛra ladiri ye o ka ɲi jamana ma o ka ɲi i yɛrɛ ma an ka jɛ kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ kan kelentigi don Ibrahim Boubacar Keita n'a ye layidu ta fo ni ala ma min latigɛ n'o tɛ Ibrahim Boubacar Keita mana layidu o layidu ta ka ca ala fɛ a bɛ danna ye a bɛ wuli n'a ye a bɛ hami n'a ye a bɛ ko bɛɛ kɛ ka se k'a timɛ Ibrahim Boubacar Keita maa don a kɛra faso fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maliko la Ibrahim Boubacar Keita tile kelen ma tulonkɛ k'a sababuya kɛ a ma foyi bila faso ɲɛ maa si tɛ yen ni i bɛ se k'a fɔ maliko la ko Ibrahim Boubacar Keita ni e bɛ se ka don janfa la je pense que ni fɛn fɛn jɛra bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ maliko kɔnɔna u b'a nin kan hali k'a to bana na n kɛra seere ye u bɛ réseaux sociaux dogo a la kuma dɔw kuma minnu bɛ fɔ réseau kan pour que a kana a ka bana juguya a mana kuma fɛn fɛn mɛn maliko la u bɛ dɔ fara a ka bana kan donc bi ne bɛ se k'a fɔ k'a bɛ jamana kuntigiya la ou bien a bɛ jama ɲɛma k'a fɔ ko a b'a jira maaw la ko Mali ka da o fɛn tɛ hali a ka so kɔnɔ ɲɛna a bɛ kasi Mali kama donc k'a yira bi k'a fɔ Ibrahim ka tagali ne bolo n'a ye fɛn to an ye o ye ladiriya ni tilelenya ani kan kelentigiya ani faso kanu a taara k'o to an ye o ye koba de bon a taara fana ka kɔnɔman to parce que fɛn caman bɛ fɔ ni Ibrahim Boubacar Keita kun fɛrɛla ka kuma don min fɛn caman bɛ fɔ min ni tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen nka bi an t'an da don la ni ala y'a ka baara kɛ ka ban je pense que an b'an wasa don la mais n b'a dɔn maa min don jɛ kɔnɔ fɛn fɛn bɛ se k'a tɔgɔ tiɲɛ fɛn fɛn bɛ se k'a nɔfɛmɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ a tɛ gɛrɛ a la an minnu y'a nɔfɛmɔgɔ ye an tɛ se ka kojugu kɛ k'an jigi d'a kan o de la maaw b'a bila u kunna k'a fɔ ni gɛlɛya i ye gɛlɛya sɔrɔ justice ni fɛnw na k'i ka surun IBK la i mana kɛ maa o maa ye n'i ye gɛlɛya sɔrɔ justice sira kan Ibrahim Boubacar Keita t'a da don a la o mana kɛ maa o maa ye donc k'a yɔrɔ la k'a fɔ tilelenya ani ladiriya ne bolo o ye héritage ba dɔ ye an bɛ se k'an waso ni min ye bon faso sera ka baara caman kɛra nka fili caman sɔrɔla tɛmɛnenw na k'a sababuya kɛ kuma caman ma kɛ o de la n ko fɛn dɔw bɛ yen peut-être ni sɛbɛnni yɛrɛ tɛ a ti ɲɛ i bɛ k'a ka bilan peut-être k'a lajɛ an bɛna hakilijakabɔw kɛ ka baaraw kɛ ka initiative ta i bɛ k'a politiki sira kan adamadenya sira kan hinɛ ni kan kelentigiya sira kan ani jamana jɔ sira kan i bɛ k'a ye fɛn fɛn kɛ ka se ka o tiɲɛ bange ni ala sɔnna ma don nataw la an bɛna jateminɛ kɛ pour que ka se ka o baaraw kɛ nka bi je pense que an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn vraiment maa min don a b'a kɛra faso fɛ ni maaw bɛ baro kɛ rumeur caman bɛ yen n'a y'o mɛn a b'a hakilinaw fɔ o de la n ko bon bi peut-être nin tɛ kɛnɛ ye an bɛ se ka na fɛn kuma an tɛna se ka kuma ko caman kan bi nka an yɛrɛ b'a hakilina dɔn fɛn caman bɛ fɔ ale hakilina ye min ye ani min bɛ fɔ kelen tɛ nka an ye min fɔ ni saya bɛ fɛn bɛɛ ban nka n'i bɛ maa dɔn i ni maa gɛrɛla i ye maa kanu ni mankutu tiɲɛ sera ma k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ a bɛ digi mɔgɔ la nka n ye min fɔ a ko ale yɛrɛ y'a fɔ k'a yafara bɛɛ ma je pense que an fana ye maanifinw de ye ale mana yafa yɔrɔ min ne bolo bɛɛ ka kan ka yafa fana surtout ale de taaba ye donc n'a ko k'a yafara bɛɛ ma anw ta ye min ye dɔrɔn peut-être an tɛna fɛn fɔ min bɛ digi mɔgɔ la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye mais a bɛ se ka kɛ kumaw ye minnu bɛ se ka tiɲɛ bange don nataw la u k'a dɔn tigitigi Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ ye jɔn ye je pense que o baaraw ni ala sɔnna ma an b'an cɛsiri a la don nataw la. n balima silamɛlo an ka miiri dɔn ni dugu jɛ o jɛ saya na dɔ b'anw na. n balima silamɛlo bɛɛ k'i miiri dɔn ni dugu jɛ o jɛ saya bi dɔ dɔn anw na. nin tun ye mɔgɔ min IBK masurunyamɔgɔba tun don IBK kanuba cinba tun don mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n'i ye Ibrahim Boubacar Keita fɛ mɔgɔw ta ani min ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kudayi bada fo ka taa don se don min ala min ye fanga d'a ma o ala ye fanga minɛ a la ale ye o mɔgɔw ye ni IBK tun ye jamana kuntigiba ye jamana kanu tun bɛ a la kosɛbɛ a ka fiɲɛ sama o fiɲɛ sama a tun b'a kɛ ni faso kanu ye. dugu jɛ o jɛ saya bi dɔ dɔn. an bɛ
boli saya nye o shiti andlatu ami boli saya nye saya na dobo ambi sira saya nye saya bi dobo o ambi boli saya nye saya na tunu ne bale mamumini lo anga umiri doni dugu je oje saya na dobo na. Nintui ibekaka dandigeli cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali ni mɔgɔ ma fɛn wɛrɛ fɔ nin bɛ seereya bɔ nka yala Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ma faamu jamanadenw de fɛ wa sabu jɔn dan o y'i se de ye a tun ye layidu ta malidenw ye yala Ibrahim Boubacar Keita ma faamu jamanadenw de fɛ wa fɛn kelen kɔni bɛ yen anw fɛ Mali kɔnɔ yan tuma o tuma n'an ka mɔgɔba dɔ ye diɲɛ sosigitɔ an ye an bɛ sɔrɔ de k'a waleɲuman dɔn o misaliya ka Modibo Keita to balo la a ye baara minnu kɛ baara ninnu kɛcogo de ma faamu yala ale de ma se a kɛcogo ɲuman na sa wa o cɛkɔrɔba caman tari da nɔ tɛ mɔgɔw bɛ mɔgɔ la n'i tun ye Modibo Keita tɔgɔ fɔ i tɛ tileyɔrɔ fana dun u ka so o waati sabu a ka jamana mara a tun gɛlɛyara kosɛbɛ ka sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ni tun y'a ye a n'an ka jamana sɔrɔlasiw joli joli bɛ u la minnu tun bɛ a minɛ i n'a fɔ fa hali ni bɛ ka tun ko a ye si ɲɛna u bɛ si ɲɛna nka Ibrahim Boubacar Keita ni a tun y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen siga kɛn bɛ mɔgɔ min ma k'a fɔ ko kɛra a ka fanga in jasibaga ye o ye Karim Keita ye mɔgɔw ka fɔ la dɛ sabu ne ma gɛrɛ a la ma gɛrɛ a la n'a ma deli ka sigi ka kuma tile kelen nka an ka baro dɔ senfɛ ne y'a fɔ k'a ɲininka k'a fɔ a ye a den gɛrɛ a yɛrɛ la den gɛrɛli a ko a ye gɛlɛya dɔ a ka fanga na dɛ an ka Ibrahim Boubacar Keita an k'a yɛrɛ lamɛn bani e tun bɛna don min ko fanga bɔra somɔgɔ ko la ko ka kɛ faso ko ni halala ko ye o k'i nana i sigi fanga na e y'a kɛ somɔgɔ ko ye alhamdulilayi amin sini bɛ gɛlɛya dɛ Jose sini bɛ gɛlɛya dɛ jamana in kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔ bɛ yen min bɛ siran nin ɲɔgɔn si ko ɲɛ fo ka i mɛrɛmɛrɛ walahi ne don contrôleur dɔ ko ma d'état dɔ ko ma ko kɔrɔ ko premier ministre kɔrɔ ka kan ka ani mɔbili ka kan ani a ka so labɛnni san fila o san fila ka kan kabini i bɔra la a n'o ye i m'a ɲini dɔgɔkun i t'a fɛ n k'a ma n ko nɔ vraiment ma ɲɛsin a ma n bɛ n fa ka so kɔnɔ n bɛ yen a bɛ n bɔ bi fɛn caman fɔra yanni ka se du ta ma a nalen a ye jamana nafolo bɛɛ ta a ye faso de la Jose jamana ni a tama kelen n'a donna ne si so la ala ka ɲininka sini ne ye wari min sɔrɔ campagne la parce que fantanya kɔni tɛmɛnen mɔgɔw hinɛ na maa caman ye n dɛmɛ kosɛbɛ n y'a campagne kɛ très bien n ye n ka parti ka campagne kɛ très bien wari dɔnɔnin tɛ dɛ wari juru talen fana tɛ ni sigira fanga na n b'a sara Jose ala y'o nɔgɔya n ye santé min y'a daminɛ kabini l'an 2000 an ko maintenant n b'a laban parce que n bɛ so kɔnɔ yan nɔ kuluba cilen don ma tɛ kuluba n tɛna ma se so wɛrɛ kɔnɔ ka don yen n sigila président la n ye président ye mais depuis 4 septembre fo ka bila bi la n bɛ n ka so n faso min dɔnna i ye interview yɔrɔ min na a ka kɔrɔ n bɛ yen de Sɛbɛnnikɔrɔ n tɛ kurubilenni kan na Burkasumbugu dɛ n bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ n y'o de jɔli tɔ continuer n bloqué la n ye juru ta BMS la fo siɲɛ 2 ka sɛmɛ n ka yɔrɔ la yɔrɔ min ye tiɲɛ ye 5 hectares titre foncier u ko ma ko i ye min ta i ye min bila garantie la a ka bon kojugu i ye min tali kɛ n'o ta o ta bali n b'a da a y'a dɛn o la o sen ka jɛ o bolo ka jɛ n'a fɔra tan n b'a yira ala la baara mun kɛra n ka so kɔnɔ o ka kan surasiw bɛ yen sisan maaw bɛ yen sisan kan lakana o tun tɛ yen olu ka yɔrɔ 2 dilan la o bɛ yen o bɛ se ka ye o ni min fɔra tɛ ka kelen abada mɔgɔ dɔ fana ye n dɛmɛ ka n ka yɔrɔ in labɛn ka sécuriser Maroc masakɛ le roi Mohamed VI min ye surveillance fɛnw ye n'o sɔn ka gɛlɛn o de Maroc de y'o dilan kabini n sigira fɔ bi n ye dan jumɛn sago
k'a fɔ ne Ibrahim Boubacar Keita n ye président ye n ka nin mɔgɔ in n b'a bila yan Jala Yamaja n b'a bila yan n ka du kɔnɔ k'a bɔra jamana ko la k'a kɛ duko ye n b'o de kuma na n y'o jumɛn dan sago e de ma jamana marabolo jamana député bolo ɲɛmɔgɔ e de m'a fɔ k'a sigi wa i denkɛ e de m'a fɔ ko k'a kɛ député ye wa Allahu akbar ne denkɛ ye maliyɛn n denkɛ il est adulte a fɔ ma militant do a y'a ŋaniya ka kɛ député ye n ka ma n den a dabila nugu bɛ fɛn dɔ to a kɔrɔ kama o sen ka jɛ o bolo ka jɛ a gɛlɛyara n ka maakɔrɔ dɔ kumana n ye a ko n den ne b'i dɔn mais i bɛ ka min gasi o tɛ wuli ni a k'a bɛ kɛ député ye a to yen n'a ma taa o y'a kungo ye nka a kana a kuri i kɔnɔ denifaya la n ye nin ɲini n bɛ se k'a sɔrɔ n fa ye n ba a tɛna fɛn duman ɲini fana ɲini a ma sɔn parce que ne b'i dɔn i tɛna bila Mali baara la i t'o kɛ nka n'a ka b'a ɲɛsin maliyɛnw de ma k'a lajɛ n'u bɛ se ka da la n'u tɛ da la a to yen Jose fɛn bɛɛ filɛ nin ye e ma foyi kɛ min b'a to a bɛ sigi Jose ma se mɔgɔ kisi kelen ma commune 2 la k'a fɔ a ye n den dɛmɛ Bamusa Ture commune 2 dugutigi ye alamɔgɔ don ni n sera ma o ni n ka ci sera ma jɔ don a ka ɲininka a la ma maa si ci ma dɔrɔmɛ bila campagne na n muso dɔgɔnin den n'a kɛ ministre ye a kɛra ministre ye premier ministre Tata Mali tulo bɛ n na a tɛ gouvernement na bi n bɛ min fɔ ni nkalon don a k'a nkalon sumaniya u ma ko président tun ye a ŋaniya ka cadre dɔw ta bɛɛ bɛ se o ɲɛmɔgɔya tuma min na k'u bila yen o cadre ɲini sen fɛ bien que a ma kɛ candidat ye Mustafa Bena ka kuma fara ɲɛna k'a bɛ baara la BMC la Banque marocaine du commerce extérieur le baara min na yen nɔ a bɛ ne intéressé an y'a wele a ko non a tɛna an bɛ se o la bi ne b'a fɛ vraiment mago b'a la n'a ma kɛ ten n'a ye sutura a kana sutura e dun ko i b'a fɛ maa minnu bɛ fɛn dɔn an k'u bila fɛnw na n'a fɔ jamana in kɔnɔ excellence b'a fɛ ni du ko don ne den laban bɛ Boubacar n fa tɔgɔ ma il a étudié aux États-Unis un master b'a bolo a sigilen bɛ yɛrɛ dɔn a ma nɔgɔ a b'a to fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛ k'i la i b'a kun ni dimi ye nka i b'a kalifa Ala subahanahu wa taala ne ka kuma bɛɛ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ ni baro ninnu b'a to minnu tun b'i dɔn kunungo u b'a dɔn ko an bɛ IBK min dɔn hali bi o de bɛ yen nka n b'a fɛ ka min walayi ma yɛlɛma d'un pouce dimi dɔw bɛ yen nɔ maa k'o k'i la ma sugandi o ye tiɲɛ ye n t'a fɛ a tɔsi ka ɲɛ manguru tiɲɛ n b'a tiɲɛ fo ka don jamana na o fana ye fɛn dɔ ye dɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye Ibrahim Boubacar Keita ye a ye min fɔ a bɔra a yɛrɛ da ne tɛna seereya wɛrɛ ɲini o la tuguni ni mɔgɔ fana bɛ yen mɔgɔ min ka sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita la o ye Mohamed Ali Bacili ye nka ani Mohamed Ali Bacili tilala laban na u farali kun ye min ye hali ni duguduguma kumaw olu b'a fɔ k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ani Mohamed Ali Bacili ka farali ɲɔgɔn na o sɔrɔla denko de fɛ n'o ye Mohamed Ali Bacili yɛrɛ denkɛ ye u b'a fɔ cɛ min ma ko Rajbat nka ni saya ma fɛn min ban foyi t'o ban dugukolo kan Mohamed Ali Bacili Rajal yala i y'ale sɔrɔ wa ale tun bɛ kɛnɛ kan e bɛ mun dɔn a la a n'a yɛrɛ ye fɛn min fɔ an t'o lamɛn min ye Mohamed Ali Bacili ye Bacili tun ye IBK teri jɔnjɔn de ye Bacili tun ye a teri de ye a ye danaya da maa minnu kan
san 5 fɔlɔ min kɛra jamana mara la Bathily b'o la. O Mohamed Ali Bathily an y'a ɲininka kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ Ibrahim Boubacar Keita kunkanko kibaruya la o filɛ nin. An bɛ fɔlɔ an bɛ Alaba in fo an bɛ barika da ye ale mun b'an da n'a na an bɛ taa o ye Ala ka se de ye an b'o se in de kɔnɔ n'a taara ni anw kɔrɔkɛ ye an b'a fo mais an b'a fɔ a taara a dusu kami banna an bɛ duwawu k'a ye a taara yɔrɔ min Ala ka yen fisaya ma ni diɲɛ ye Ala ka yen nɔgɔya ma ni yan ye Ala k'a fara kira ka jama sanuyalen kan Ala ka yafa ka jurumu bɛɛ lajɛlen Ala k'a ka du barika kɔfɛ Ala kana ni du barika ta Ala k'a to maliyɛnw dusukun n'u hakili la a ka baara kama parce que bi ye don dɔ ye ko mana na a gɛlɛyaw aw b'o fɔ a ɲumanw b'a fɔ mais n'a a kuncɛ don sera aw bɛ kuma ni tiɲɛ ye ni Ibrahim n'a tun ma kɛ mɔgɔ ye jigiya bɛ dalen mɔgɔ mun kan danaya dalen b'a kan a ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ Ala de y'u d'a ma dɛ nka Ala t'u di bɛɛ ma a kɛra conseil diplomatique ye a kɛra ministre ye a kɛra premier ministre ye a kɛra président de l'assemblée ye a kɛra chef de l'état ye a kɛra vice-président de l'international socialiste africain a taara parlement de la CEDEAO la a ye dɔ kɛ dɛ n'i ye an caman lajɛ yan nin tɛ an caman ka diɲɛlatigɛw kɔnɔ hali n'i ye Modibo Keita ta a ma nin jɔyɔrɔw bɛɛ fa n'i ye Musa Traoré ta a ma nin jɔyɔrɔw bɛɛ fa n'i ye Alpha ta a ma nin jɔyɔrɔw bɛɛ fa n'i ye ATT ta a ma nin jɔyɔrɔw bɛɛ fa donc mɔgɔ ma nin di i bɛ ka ma Ala de y'a d'a ma donc bi n'a bɛ taa an ka so ma k'a fɔ Ala kun ye jɔyɔrɔ d'a ma jɔyɔrɔ mun n'a bɛ danaya ko fɔ n'a bɛ jigiya ko fɔ n'a bɛ baara ko fɔ donc bi an k'o dɔn a ye c'est pas parce que i ka diɲɛlatigɛ la i ni maa ye kuma dɔw sama aw ni ɲɔgɔn cɛ c'est pas parce que i n'a jɛra aw farala mais kɛlɛ tɛ politique fonction mission de don ministère ye mission de ye ni mission in banna i bɛ bɔ a la n'i bɔra a la o tɛ kɛlɛ kun ye o man kan ka kɛlɛ ka se kɛlɛyɔrɔ ma mais ni bɛɛ ɲɛsinnen bɛ jamana la jamana in o de y'an bɛɛ jɛ ye a tɛ ɲa fo tɛmɛsiraw ni hakiliw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ko dɔw la mais n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo cogo i ni mɔgɔ min bɛ kuma sama o kɔrɔ ye i b'a ɲini ka k'a ɲɔgɔn ye ou bien a b'i sanfɛ i b'a fɛ ka dɔ fɔ a ye n'o tɛ n'ale tɛ yen i t'i kɔfilɛ ale la i n'a tɛ kuma yɛrɛ donc i bɛ k'a ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ o y'a kɛ mɔgɔ fana caman ye kuma fɔ a ma a tun bɛ jɔyɔrɔ mun na o fana b'a kɛ maa caman bɛ kuma fɔ a ma mais juguya t'a bɛɛ ye a juguya t'a la parce que aw bɛɛ ɲɛsinnen bɛ Mali la aw bɛɛ hami ye Mali de ye a b'ale de bolo ale de bɛ ka tɛmɛ sira dɔ fɛ n'i n'a ka hakilina tɛ kelen ye n'i y'o fɔ a ye o kɔrɔ tɛ ko juguyafin de b'i n'a cɛ juguya tɛ ne n'a cɛ hali n bɔla a ka ministère la ne n'a kumana n'a ye ɲɔgɔn ye an bɛ tulonkɛ an bɛ yɛlɛ o ye politiki mankanw olu bɛ yen mais kɛnɛma n'a ye ne a b'a fɔ n ma dɔgɔ a ka di a man di ye awa ne y'i kɔrɔkɛ de bon n'i m'a to n ta la n bɛ taa i ba fɛ yen n bɛ taa an ba fɛ yen ten o awa dɔgɔ n'i ma kɔntan n b'i siri k'i ci ne ye maninka de ye n b'a fɔ n ko kɔrɔ wala i bɛ se k'o bɛɛ kɛ ne yɛrɛ n'a bɛna fɛnkɛ n b'a fɔ n ko kɔrɔ n to yen sa n ko ne y'a dɔn an min de ye e kunkolo ɲagami n ko n bɛ taa minɛ i la n ko ne bɛ nin bɛɛ fɔ a ye a yɛrɛ b'i yɛlɛ a b'a fɔ i b'a kɛ n ko n b'a kɛ mais an min minɛ i la n'i y'o minɛ i la i b'i sigi nɔ la sisan bon donc o kɔrɔ ye kɛlɛma don ne n'a cɛ mais kumaw kɔnɔ politique kumaw kɔnɔ an kun tilennaw ma kɛ kelen ye waati dɔ la mais n bɛ fɛn dɔ fɔ yɔrɔnin dɔ fɔ bi y'a fɔ dɔw ye i ni k'a bɛna 2013 ne Bathily ye kɛlɛ kɛ a ka na dɛ munna parce que n dalen b'a la n'i ye kɛlɛ kɛ fana parce que a taasira man diya o kɔrɔ ye n b'a fɛ de a ka yɛlɛma a ka ɲa ka kɛ cogo dɔ ye ne yɛrɛ ka faamuya la mais o kɔrɔ tɛ ko ne jo b'a la dɛ a kɔrɔ tɛ k'ale fana jo b'a la an ka siraw de ma kɛ kelen ye o don mais o bɛ fɛn dɔ yira n'a kɛlɛla n y'a dɛmɛ o b'a yira halisa mɔgɔba don ne bolo ni mɔgɔ min t'i ka mɔgɔba i n'o tɛ kɛlɛ koyi i t'o ka kuma yɛrɛ lamɛn o bɛ ta fɔ i bɛ tɛmɛ n'i tɛ mɔgɔ min fɛ o b'a ka kuma fɔ i bɛ tɛmɛ mais ni mɔgɔ bɛ jɔ ka kɛlɛ diyaɲa dɔ de b'aw la o diyaɲa de ma tɛmɛ sira sɔrɔ aw bɛ jigin ɲɔgɔn na n'o tɛ aw bɛ ɲɔgɔn fɛ o aw bɛ ɲɔgɔn fɛ donc k'a fɔ n'i y'a dɛmɛ a ka na fanga la wa hali n'i y'a kɛlɛ k'a ka bɔ fanga la o bɛɛ b'a yira k'a fɔ mɔgɔba de don n y'a dɛmɛ mɔgɔba don a bɛ jɔyɔrɔ mun na fana i se k'a kɛlɛ o mɔgɔbaya yɛrɛ kama donc nin fila bɛɛ bɛ fɛn kelen de ko fɔ i bɛ kɛ mɔgɔba de ye jamana ɲɛmɔgɔba don jamana baarakɛla dɔ don hali ni dɔw ma ɲɛ a bolo ŋaniya o bɛ yen a ŋaniyaw ka ɲi mais ni baara yɛrɛ ma dafa ou bien a ma ɲɛ a bolo o y'Ala ka latigɛ ye yan'a ka fatu ne taara ka so denmisɛnnin kɛlɛ la tuma min o de kɛra an ka ɲɔgɔn ɲɛ laban ye ma taa kɔfɛ parce que
vous savez n'aw bɛ fɛn dɔw kɔnɔ a ka gɛlɛn n'i tora ka taa i yɛrɛ ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a mɛn dɔw ko yɛrɛ ko ne taara bara M5 kɛlɛ tuma ko n ye janfanti ye o bɛ fɔra. i ye taali min kɛ fajiri da fɛ. awɔ ne yɛrɛ ma taa fajiri fɛ fajiri de ye sɔrɔ a bara n'o tɛ ma taa fajiri fɛ o ko i ye janfanti ye i kumana dɔ bɛ f'i ma i ma kuma dɔ bɛ f'i ma mɛ ne t'o si jate n bɛ se k'a fɔ a miiriya bɛ ne kɔnɔ bi o ye de ani bonya ka kan. o ye de jamana in y'a dɔn a ma dɔn a ye don dɔ mago ɲɔ dɔn ɲa jamana ye o prévu yɛrɛ jamana y'o d'a ma k'a sɔrɔ a man ta ɲa dɛ o kɛra ka élection de 2013 bɛɛ ko an k'an jigi da ale de kan parce que don la Mali kun jigi tiɲɛna ale de jɔra a kɔrɔ a y'o jɔli mun k'a kɔrɔ o baraji b'a ye o baara b'a nɔ la fɛn tɛ bɔ o la o mais n'a dɛsɛra mun fana la an k'a dɔn adamaden don comme anw ni ala ko an bɛ se ka mun kɛ an b'o de kɛ n'an tɛ se ka mun kɛ an t'a kɛ donc hali n'a ye ŋaniya dɔ sira a ma ɲɛ a bolo a ye promesse dɔw kɛ o ma ɲɛ a bolo mais o bɛ ala yɛrɛ bɛɛ ka latigɛ de kɔnɔ donc ne bolo bi ne tɛ bɔ n'o kumaw ye olu tɛ se k'o fɔ a ma même dans l'histoire ne tɛ n'o fɔ a ma a ye mun kɛ dans l'histoire ne b'o de fɔ a ye dɔ kɛ Mali ye an k'a fɔ. journée paysan na Mande kɔnɔ a delila ka fɔ a nɔfɛ mɔgɔw ye ko ni mɔgɔ min tɛ fɛ ka Bacili ye ko tigi ka bɔ a nɔfɛ hakili b'o la wa. a y'a fɔ o n'a ɲɔgɔn caman hali ne bɔlen gouvernement na a ko ne ma n b'o fɔ bi a ko ne ma ne n'a ka ɲɔgɔn ye su a ko Bacili n b'a fɛ i ka na gouvernement na a ye Magat se ci ma ala ka hinɛ a la a ko Magat i kelen de bɛ se nɔgɔla n'a banna dɔrɔn a banna taa ko ne ko a kana an ka gouvernement na walahi o de kɛra ne fana ni Magat ka ɲɔgɔn ye laban ye a nana bara n ko Magat n ko kow bɛ yɔrɔ min ne tɛ se ka taa ale ka gouvernement na tugun n ko faamuya tɛ y'a la n ko a k'a jija a k'a dilan a ka ɲa n'a ɲana n'an ka kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ donc o kɔrɔ ye hali ne bɔlen ne kanu b'a dusukun na n y'a b'a fɔ n na c'est que a b'a dɔn n ye baara dɔ kɛ a b'a dɔn fana n tɛ k'a kɛlɛ juguya kama a b'a dɔn an bɛɛ ɲɛsinnen bɛ Mali la kun mun na ne n'a bɛ se ka jɛ o la hali n bɔlen n bɛ tila ka segin ka na mais a y'a fɔ n ye n ko o t'a wagati ne tɛ se ka segin kɔfɛ mais don min na i k'o don voilà ni a sera k'a ɲɛnabɔ ka kɛ jamana sago ye an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o don y'o de fɔ a ye. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ko ni kanu ye fɛn min va k'o ma jifa n'o tɛ bi arajo ka ca ka se hakɛ min ma i ɲɛ minnu fan o fan fɛ i bɛ arajo dɔ sɔrɔ barika ala ye ala min n'ale ye an kanu don ɲɔgɔn na duniya an ye ɲɔgɔn kanu ala kama an ye ɲɔgɔn kanu kira kama sallallahu alaihi wasallam o ciden lahɔrɔma kosɔn sabu ni ala bɛ mago toli kɛ hali ni ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ka juru b'ale la n'ale ye fɛn kɛ fɛn min ma bɛn maa min ma a delila ka nin kuma in fɔ Muhammadu y'anw teri ye sa sallallahu alaihi wasallam nin jamal kulu bɛɛ arajo bɛɛ k'a daminɛ bɛn kuma na ani a tɔgɔla arajo tɔw ka se an kanuba tɔw ma diɲɛ fantan naani fɛ an ka maliden minnu sigi bɛ tunga fɛ bilangalama min n'a bɛ États-Unis minnu bɛ Faransi minnu bɛ Chinois jamana kan hali minnu bɛ Maka an ka cɛkɔrɔba bɛ Maka Allah a bɛ Maka Musfala kulu sanfɛ Madina Muhammad Traoré bɛ a ka ca ni san 30 ye bi a bɛ Madina Munawara Magankaw Maka Mukarama ko k'a fɔ Jose kanubaw ye aw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔkan kira sallallahu alaihi wasallam a ka sana yɛrɛ a bɛna kɛ janvier kalo ye mana sa février kalo awa an b'a fɛ ka taa sana yɛlɛn kɛ ciden kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam an b'a fɛ ka taa alakira a ye sana yɛlɛn kɛ ka taa ala kuma ɲɔgɔnya a t'a jija Jose kanubaw alakira kanubaw alisilamɛya dungew a t'a labɛn a kana wari sara an ka jɛ an ka taa sana yɛlɛn kɛ ciden sallallahu alaihi wasallam a kɛrɛfɛ Madina a sɔrɔ dugu Maka don min na a ye sana yɛlɛn kɛ ka taa ala kuma ɲɔgɔnya an t'a ɲini ala fɛ o don k'an sɔrɔ Maka ani Madina anw ka ciden ala ye min ci danfɛn bɛɛ ma n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam an t'a lajɛ ne y'a ɲini ala fɛ yanni nin kalo in bɛ sa ala kɛra kanubaw a tɛ dabali tigɛ an ka taa ni maa min b'a fɛ ka taa i balimakɛ wele Jose Traoré an ka taa jɛ an ka taa ciden sallallahu alaihi wasallam
an ka taa sana yɛlɛn kɛ a fɛ hali n'aw ma se ka taa ala kuma ɲɔgɔnya n'o don y'an sɔrɔ maka ni madina dun cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nɛgɛjuru sira o ye 76 06 60 66 76 06 60 66 ni mɔgɔ min b'a fɛ sa ka sira wɛrɛ sɔrɔ n'i ye Jose wele n'i m'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka Muhamad wele Muhamad Jose Traore i bɛ se k'ale wele radio baarakɛla o baarakɛla n'i y'o wele n'i b'a fɛ ka Jose sɔrɔ a ka nɔgɔn an ca ɲɔgɔnw bɛ yen inshallah Muhamad Jose Traore ka numéro est 78 15 37 14 78 15 37 14 hali ni maa min b'a fɛ ka rajal fana sɔrɔ ni kɔni b'a fɛ ka rajal sɔrɔ sabu n'i ye rajal sɔrɔ dɔrɔn a ka ca ala fɛ i ye Jose fana sɔrɔ ale fana ale bɛ sɔrɔ ni sira min ye o ye 78 69 13 16 78 69 13 16 baramuso a ka radio min bɛ yan n'i y'o wele an bɛ laseli la ka bɔ radio min kɔnɔ n'i y'o wele wali ko bolofara bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a sera ye ka weleli kɛ ni baramuso ye kibaruya sɔrɔ dɔrɔn Jose b'a sɔrɔ wa an baaraɲɔgɔn minnu n'u bɛ Mali fantan naani fɛ aw sera o yɔrɔ o yɔrɔ la ko aw b'a fɛ ka taa Imura la olu bɛ Jose lasɔrɔ cogo fɔ aw ye inshallah minnu bɛ yen sa n'olu bɛɛ kanubanciya sira fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛ kulu o kulu la n'a ye kibaruya ɲini aw bɛ kibaruya sɔrɔ ala n'anw dun sera ka taa sana yɛlɛn kɛ Madina Imura la aw tun bɛ ɲɛ dɛ i t'a nɔgɔya an ye i ka nɔgɔya silamɛw ye an tɛ kira tɔnu fɔ